An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kɛ ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 5nan ye mɛ kalo ye bi y'o tile 24 ye ka bɛn 2022 san ma. Farafin kalo bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye seli fitinin kalo ye bi y'o tile 24 ye jate la san kalo 10 don hijira san 1443 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Sini ye mɛ kalo tile 25 ye o ye don ye don min na ti baara ka sɔmɛnɛ don o bɛ kɛ sababu ye aw ni anw an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoniw na ni Ala ye sini kɛnɛ jira n'o ye alamisa don ye an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka jamana la k'a basigi bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi bi in na ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ yɔrɔ dɔw la ko jamana lakanabaaw u ka wulikajɔw fɛ ko maa bɛ se k'a fɔ kow bɛ cogo min na n'u tora ten o yɔrɔw la ko sɔmiya bɛ sɔn ka kɛ kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ na min Mali sɔrɔsilakaw olu ka kunnafonidiso olu tun bɛ tile fila kalan min na n'i y'a sɔrɔ u kɛra Moti marabolo kɔnɔ olu kunnafonidilaw sigida kɔnɔ na kunnafoni bɛ se ka kɛ kunnafoni jɛlen cogo min na ka se k'a dangɛnɛmaya o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ye embargo o min sigira an ka jamana dara n'i y'a sɔrɔ n'o ye gɛrɛntɛ ye o ko kɔni bilama a kelen bɛ gɛlɛya ka ɲɛsin fasoden caman ma kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko bi tiɲɛ don gɛlɛya kɔni kabini sangajɛ i ka dɔn k'a fɔ o dili donna nka an bɛ yɔrɔ min na bi ko ne jateminɛ yɔrɔ caman na e ka dɔn bi na wulikajɔw bɛ sen na ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ sɔmiya kɔni an gun b'o kan u bɛ se ka kɛ cogo min na an b'a ladɔn k'a fɔ k'o labɛn bɛ sen na a yirala k'a fɔ bi ni maa min i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo lajɛ bi ɲɔnɔ ye komini 12 de ye yɔrɔ dɔw kɔni kɔnɛ na bi ko maa bɛ se k'a fɔ kow bɛ cogo min na n'a tora ten ko sɔmiya nata ye k'a bɛ sɔn ka kɛ nka o n'a tabalile kɔnɔ na ko yɔrɔ dɔw fana bɛ hali bi jariwala tigilamaw bɛ k'u dili don k'a jira k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛra san tɛmɛnen ninnu na wulikajɔ kelen u bɛ ni kana fɔ k'u b'o kun da ka ɲɛsin maa caman ma min ye ka dɔn k'a fɔ bi bi na ni maa min ka dɔn k'a fɔ B6 ale komini yɔrɔw lajɛ a yirala k'a fɔ k'o yɔrɔ kɔnɔna gɛlɛya b'o yɔrɔ fanfɛlaw la halisa jariwala tigilamaw bɛ to ka bɔ kuma ni kuma k'u kun da i ka dɔn k'a fɔ sigida dugu dɔw kan nka n'i ye jateminɛ marabolo wɛrɛ caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ Siribala kɔfɛ ka na min ye ka dɔn k'a fɔ N8 marabolo yɔrɔw ye k'i ka dɔn k'olu yɔrɔw la bi maa bɛ se k'a fɔ ko kɔni fiɲɛ suru kɔni a bɛ ka nɔgɔya o yɔrɔw la yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ d'a ma min ye komini Mariko ye o min tun ye yɔrɔ ye ni jariwala tigilamaw tiɲɛniba kɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ komini Mariko kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen na min ye ka dɔn k'a fɔ Buyaki wɛrɛ yɛrɛ ye Moribo Bari b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na ale bɛ wele bila ka ɲɛsin maaw ma ko maaw bɛ se ka gɛrɛ nin waati na min ye sɛnɛko yɛrɛ ye ka se ka taa yakuba nka k'u ni jariwala tigilamaw tɛ dɛ Moribo Bari b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e jɔnni ne ye Moribo Bari ye Buyaki wɛrɛ la ɲɔnɔ komini Mariko la an bɛ daminɛ ko bi kow bɛ cogo di aw fɛ yen alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi baara bɛ ka kɛ an ka laɲini kɔni fɛn min ye sisan maa o maa bɛ Buyaki wɛrɛ la k'a kun sigi bɛ Buyaki wɛrɛ terre kan n'a sɔrɔ sɛnɛkɛla don k'i sigi bɛ sɛnɛ de kama i bolila ka taa mankan de kama e bolila pour sɛgɛn na k'i bolila ka taa mankan ɲɛsira kama mɔgɔw ka segin ka na u kana u ka baaraw daminɛ fiɲɛ dɔgɔma sira an bɛ wele ka kɛ sanga o bɛɛ lajɛlen ma nka kɛrɛnkɛrɛnma ni maa o maa bɛ yen ko e de t'a dɔn ko in kɔnɔ ko jalisa de kama i bolila ka bɔ dugu in kɔnɔ ka taa e ko tɛ dɛ an ko bɛ maa mun ye sɛnɛkɛla de ye n'i nana i ka sɛnɛ kama i sigi min ka sɛnɛ kama i siranna kɛlɛ kɔlɔlɔ ye n'i bolila ka taa i ka kuma sera fiɲɛ dɔgɔma sira bɛɛ ka segin ka na nka n'a y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnma ko e yɛrɛ de ye jadi se walama a kasa dɔɔni b'i la n'a kɛra kɔnɔ ko n'i nana ko an t'a dɔn an b'a dɔn dɛ cikɛlaw de ko don an b'u wele bila ma u ka na fiɲɛ don fiɲɛ dɔgɔma sira aw jigida ma mun kan n'a dama la k'a fɔ ko mɔgɔw bɛna se ka sɔmiya kɛ an jigi d'a ma armée kan u bɛɛ ka baara min kɛ an jigi d'a ma ka armée kan k'a fɔ u bɛ se ka sɔmiya kɛ kana Ala sɔnna sira tigɛli tun bɛ aw ni dugu minnu cɛ sisan an n'olu dugu bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn ye wa hali bi sira in tigɛlen don sira in ma bɔ ban nka an dama la kɔni a ti balamile sira in bɔ inshallah armée Mali kɔni kuma bɛɛ kɔni u bɛ tɛmɛ an ka kungoda fɛ yan nɔ u bɛ tɛmɛ an yɛrɛ fɛ yan nɔ an b'u ye kosɛbɛ wa an dala la kosɛbɛ Ala n'u ka baara kama kɔni an y'u dama la kɔni Ala sɔnna baara bɛ sɔn kɛ inshallah dɔw b'a fɔ ko gɛlɛya talen don k'a ɲɛsin filalakaw de ma yalima o kuma minnu bɛ fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na o bɛ cogo di i b'o mɛn maa da bɛɛ ye jadi se maa min taara bɛnkan tɔ fɛ k'i bɛ faru ka kɛ jamana kɛlɛ o tigilamaw ko dɔgɔnɔ kuma de ye nin kuma in yuru y'a ye sisan wuli kɛra u nɔfɛ gun kɛra u kɔ la kuma na u bɛna nin kuma fasugu de ko o de don kuma in kɔnɔ k'u
b'o ka sababu o t'a sababu ye dɛ jɔ fɛn fɛn bɛ bi anw fɛ an ka mara in kɔnɔna na dɔrɔn a bɛɛ ye cɛnnikɛla ko de ye ɲɔni filako tɛ ne yɛrɛ fila ye ne ye bari ye ne ye fila ye ne sigi bɛ buyakɔrɔ la wolola yan mɔna yan ne maa ko fulaw kuma don nkalon don fulako kuma tɛ cɛnnikɛla kuma don ne maa kɛra jadi si ye dɔrɔn i b'i mabɔ yan na n'i kɔni ye sɛnɛkɛla ye k'i sigi na sɛnɛ de kama buyakɔrɔ tɛ ka na i bisimilalen don kuma laban ye foli ye kɛ sanga e yɛrɛ n'i ka baara kɛcogo ma maa caman ka se ka kunnafoniya sɔrɔ bɛɛ ka se k'a mɛn a sababu ɲuman bɔra e yɛrɛ la an b'i fɔ ka da o baara in kan an balona k'a fɔ ni tun ye Modibo Barika ye u y'a fɔ cogo min na jamana in basigi na lafiya u bɛ sabati sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔna na n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Anbariko o sigili min n'i y'a sɔrɔ n'o kɔni kɛra an ka jamana ka kabini sangajan Anbariko sigili la a kow bɛ cogo jumɛn de la i ka dɔn gɛlɛya sira yɔrɔ caman na sango bi maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ye pièce feerelaw ye olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ la ka kan k'i ka dɔn ko sɔngɔ gɛlɛyaw bɛ yen nka u n'a tabalile kɔnɔna na minɛ yɛrɛ de ka dɔn k'a fɔ sanni foyi tɛ sugu la an ka olu dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Mamadu Samake ne bɛ Dividane na u bɛ ne wele Baba la sugu a ka suma dɔɔni o ye bɛ suma tɛ dɔwɛrɛ ye o dilen don jamana yɛrɛ taabolo jamana bɛ gɛlɛya mun na o b'a sugu suma yira quoi. Ne tɔgɔ Musa ne Jame Jara ne ye pièce feerela ye Dibida la bon tiɲɛ yɛrɛ wagati ka gɛlɛn pièce tɛ ka marché wagati yɛrɛ de ka gɛlɛn ne ma quoi bon gɛlɛya gulonnen don fɛn caman na parce que mun na hali ni yɛrɛ pièce san ka bɔ kɔfɛ la ɲana ka na o problème ye quoi bon fɔlɔ kun tɛ se transport ni fɛn fana gɛlɛla ni minɛn san ɲana ka na dɔ fara olu fɛnw bɛɛ lajɛlen kan i b'a sɔrɔ fɔlɔ koli dɔw kun bɛ olu bɛ se ka na 4,000 5,000 mais sisan olu kolu yɛrɛ bɛ se ka na 10,000 kɔ fo ka se 20,000 jate ni fɛnw na donc olu fana bɛɛ gɛlɛya quoi. Adama Traoré sugu kɔni awa gɛlɛya kɔni bɛ sugu kɔni kɔnɔ presi ko la mais awa min ye transition ye Mariko kun tɛ fɛn wɛrɛ ye u bolo jamanadenw bɛ se ka wuli transition mɔgɔw nɔfɛ cogo min na jamanadenw nana o ye jamana taabolo ka ɲi transition mɔgɔw bolo. Ne tɔgɔ Bɔkari Samake n bɛ pièce feere Dividane na kila kɔni tɛ yen an bɛ bɔ so cogo min na an bɛna sigi ten ala yɛrɛ de ma ye n'a bɛ ma kelen-kelennin wusa ma sinon i bɛ bɔ so cogo min na i bɛna sigi ten pièce tɛ san yɛrɛ kuma ta ka ɲininkali kɛ surtout problème de Anbariko y'an sɛgɛn dɔɔnin parce que n'i ye minɛn minnu bɛ port la sisan commerçant yɛrɛ ne bɛ marché o y'a sɔrɔ minɛn bɛ don ka bɔ de minɛn tɛ don ka bɔ foyi donc vraiment gɛlɛya b'an kan Anbariko ye gɛlɛya las'an ma kojugu pièce feere ta fanfɛla la. Mokhtar Traoré a bɛ komi a cogo kɔrɔ il y a pas eu un grand changement vraiment on tɛ se ka o fɔ dɛ seulement gɛlɛya bɛ minɛn nali la mais vente la n'o minɛn nali ka gɛlɛn dɔɔnin mais minɛn feereli o b'a cogo kɔrɔ la changement ba ma don la minɛn nali kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o ka gɛlɛn. An baloda in k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye Dibida la kɛrɛnkɛrɛnnenya pièce gɛlɛya min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Anbariko ye o kɛra so ye ni gɛlɛya min ni ka se ka wara an ka jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya in ala k'a bɔ an sen na n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ an ka sɔrɔsilakaw kuma caman bɛ foliw kan a ɲɛ yɛrɛ ɲinibaliya o b'a la a dɔ bɛ dɔ la a ɲɛ bɛ n bolo nka n bɛ fɛn fɔ min ka di ye i ka dɔn k'o de bɛ ka caya kosɛbɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ o tun ye gɛlɛya yɛrɛ ta ka ɲɛsin an ka lakanabagaw ma u ka baara kɔnɔna na tuma min na n'i y'a sɔrɔ kunnafoni dɔw dir'u kan n'o kɛra i ka dɔn ɲɔgɔn sɔmɔ ye kɛra n'i y'a sɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɔkan kunnafonidila dɔw bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma ka fara an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o dɔw u t'a ɲɛɲini u t'a ɲɛ yɛrɛ dɔn nka u bɛ gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin olu ma sanga ni waati bɛlen kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ o kɛra so i ka fara ɲɔgɔn kan ka taa kunnafonidilaw sigida ni sigida u ka taa fara ɲɔgɔn kan ka tila ka sigidalamaw yɛrɛ sen don baara la surasiw kun di kunnafoni dili min kɛ u k'a di o kɔni baara sigira sen kan Mopti kɔnɔna na tile 2 kalan a kunjɛlen kɔfɛ Diriba ɲɛma n'i y'a sɔrɔ o ye colonel Sulemani Danbele ale ye kuma min fɔ o filɛ. An ko an ka sigi ka kuma parce que an ye mun de kɔlɔsi bi bi in na a kɛla radio sow ye o a kɛla réseaux sociaux ye o a kɛla télévision dɔw ye o kunnafonidi bɛ ka taa sansi bɛɛ fɛ a bɛ ka taa fan bɛɛ fɛ o man ɲi jamana ko la o c'est pourquoi an nalen bɛ aw ma bi an k'a fɔ ɲɛna bi bi in na jamana bɛ gɛlɛya mun na il faut que an ka sigi ka kuma aw de bɛ kunnafoni di mais n'aw ma kunnafoni ɲuman di jamanadenw ma a bɛ na ni tiɲɛni jamana in ɲɛna o kunnafoni di ɲuman dilen don jamana tiɲɛna o kunnafoni jugu dili de don donc n'an y'an sigi ka ɲɔgɔn faamu o la ka ma je pense que baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ an ka laɲini fana ye mun ye an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ radio sow la télévision sow la gafekɛyɔrɔw la journaliste dɔw bɛ kuma armée kan ka sɔrɔ u tɛ armée dɔn u tɛ armée yɛrɛ bolofaraw dɔn kuma tɛ armée bɛ baara minnu kɛ kuma tɛ jalaw ma donc il faut que an ka mɔgɔ fanaw sɔrɔ radio so ninnu na ani minnu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min baara taabolo ɲuman na kɛlɛ wagati la kunnafoni dila kan ka kɛ miseli de ka mɔgɔw kalan kunnafoni dila ma ka kɛ bɔrɔtɔlikɛla ye an y'a jateminɛ mun kɛ bi bɔrɔtɔli in de ka ca bɔrɔtɔli ka ca
donc jamana tɛ se ka jɔ farafarali kan il faut que bɛɛ ka kɛ kelen jɔnni de bɛ se k'o kɛ o ye kunnafonidilaw de ye kunnafonidilaw jɔyɔrɔba de bɛ an ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ bi parce que n'olu ma an dɛmɛ k'an bɔ gɛlɛya in kɔnɔ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ au lieu que kɛlɛ in ban au lieu que gɛlɛya mun b'an kan bi a ka ban dɔ de bɛ fara a kan. an balodan k'a fɔ ni tun ye colonel kan ye kunnafondila minnu tun sen bɛ ko in na mɔptikaw fɛ yen olu ye i ka dɔn k'a fɔ u ka seereyaw di ka yira k'a fɔ surasiw kun t'a di fɔlɔ de nka n'u ma ɲɛ u b'a di bibi na e ka dɔn k'o ye ko duman ye nin baara in nafa ye fɛn jumɛn de ye an ka maa dɔw ka seereya lamɛn. an ka lakanabaw kun tɛ sɔn ka kuma o tɛ ɲɛfɔli kɛ ka n'a sɔrɔ u bɛ ye k'anw de lakana donc anw t'u ka lahala kalama an filɛ kɛlɛ min na sisan kɛlɛ ye birifini fila ye a fɔlɔfɔlɔ ye marifako kɛlɛ ye filanan o ye kunnafoniko kɛlɛ ye bon ni kunnafoniko kɛlɛ bɛ yen nɔ fo an dugudenw ka bɔ a kalama k'a fɔ lakanabaw mago bɛ min na n'u y'o dɔn waati min na sa siga t'a la k'a fɔ min ka kan ka ɲɛfɔ o fana bɛ ɲɛfɔ ye lakana kɔnɔna na. an bɛ min ɲini fɛ sa tile fila o bɛ ne ka dɔgɔ dɔɔni kunnafoniko la parce que fɛn min ye armée ka kunnafoniko ye tile fila o se ka baara kɛ fo an ka se ka tile 4 ye tile 5 kɛ ka se ka an former kosɛbɛ k'o kɛ parce que désinformation de nana ye mɔgɔw tubabuw ni mɔgɔ wɛrɛw donna an kan ni hakilina kolonw ye ale ni kunnafoni juguw ye k'an hakiliw wasu k'an yɛrɛ kun bila an yɛrɛ la nka bi n'o posteri yɛlɛmana k'a fɔ anw yɛrɛ de bɛ kunnafoni ɲuman ta k'a di an yɛrɛ ma an ka armée fana bɛ kunnafoni di population mɔgɔw ma population fana bɛ o kunnafoni ninnu rallier armée fana ka tila ka a wuli ka se population ma ani ka se kunnafoni dila bɛɛ lajɛlen ma région kɔnɔ ani Mali fan bɛɛ ka se k'a f'u ye a y'aw hakili sigi baara in kɔnɔna na an ni aw jɛmakanw baara de don faso baara de don an ka jɛ ka faso in kumabɔ ɲɔgɔn fɛ o ye ko ɲɛnama ye mun ɲɛna mun bi ka kan ka encourager n'o y'a sɔrɔ nin kun kɔnna ka daminɛ kabini gɛlɛya in waati maliyɛnw filɛ gɛlɛya min kɔnɔ an tɛ don a kɔnɔ ka sabu kɛ mun ye diɲɛlatigɛ la kunnafoni ɲuman o de ye fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ da ye i y'a mɛn u y'a fɔ taw u y'a bɔ taw i ye min minɛ a tigi yɛrɛ da kɔnɔ o de ye mɛn tigi la da ye an ka ɲɛmɔgɔw ka na n'o ye surasiw ka kunnafoni dilaw ka fara ministère mɔgɔw kan ani surasi minnu bɛ terrain kan olu ka ɲɛmaaw an n'olu ka sigi ka tile damadɔ kɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ lahalaya min bɛ surasiw ka baara taabolo la k'o fɔ anw ye an ka se k'a lase population ma vraiment a kɛra nimisiwasa ye anw ma kosɛbɛ. ni nin tun ma kɛ a tun ka kan ka kɛ bari sabu ka d'a kan nin kɛra hakilina ye tile fila in kɔnɔna na min ye an baarakɛ ɲɔgɔn ye ni o ye radio baarakɛla minnu bɔra Mopti marabolo kɔnɔ ka taa se région wɛrɛw ma ka na o bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko nin sigida in tile fila sigida min kɔni kɛra olu yɛrɛ ye min faamu na dan t'a la donc c'est pour vous dire que u ye nin min kɛ c'est salutaire et que an bɛ fɛ waati bɛɛ la nin n'a ɲɔgɔnnaw kana fama ma n'u ma fama ma ni ala sɔnna ma an tɛ bɛn jɔ dɔ kɔnɔ parce que ka dɔn k'a fɔ kunnafoni k'a ta sun kɔrɔ o nafa ka bon kosɛbɛ o nisɔndiya de b'a la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye kunnafonidilaw a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'o tɛ kuma caman n'i ye kunnafoni ɲini lakanabaw ka bolo kan kunnafoni sɔrɔli ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ hali ni maa min b'a f'i ye o b'a dɛn de k'a f'i ye kunnafoni dila dun yamaruyalen tɛ n'a y'i diya i ka source i b'i ka fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na o fɔli tɛ wajibi ye dɛ o kɔni dogoli o bɛnnen b'i fɛ o de kama kunnafoni caman bɛ yen n'a tigi ma sɔn k'a fɔ fɔcogo si la walima yɔrɔ si la a bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ fɛn caman fɔ a dɔw bɛ yen o yɛrɛ don nka i b'a sɔrɔ ni fɔli kuma kan nka n'olu yɛrɛ sɔnna ka kunnafoni di maaw ma e k'a dɔn a fɛn caman bɛ yen u bɛ fɛn min fɔ fɔlɔ maaw bɛ tugu o de nɔfɛ an bɛ dugawu kɛ nin hakilila min sigilen filɛ sen kan ala k'a bila sababa minɛn kɔnɔna na n'an bɔra ye CNT olu ye k'a dɔn ka fɔ sariya dɔw ta minnu bɛ yen bi n'i y'a sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamana ɲɛta ka se k'a bila o hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnena kalanko bɛ sɔrɔ o la ka taa se k'a dɔn k'a fɔ kuranko yɛrɛ olu baaraw yakubali olu bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la min ye k'a dɔn k'a fɔ o baara in sen fɛ CNT kɔnɔna maa fila bɔɲɔnko Manguma Gabriel Konate ale min bɛ yen n'i y'a sɔnna ale yɛrɛ an cɛkɛ ɲɔgɔn ye sariya minnu taara ale bɛ da s'a ma kalanko sira fɛ an ka lamɛn. an ye sariya kisɛ minnu ta bi o b'a yira k'a fɔ ko an ka kalanso bɛ bolo min kan an ka sen kura don a kɔrɔ an ka ɲɛ kura di a ma min bɛ se k'a to an mago bɛ jamana kura min na o bɛ se ka jɔ cogo min na o bɛ se ka jɔ ni maa hakɛ mun ye o bɛ se ka jɔ ni maa sugu min ye an bɛ o de y'a to an ye nin sariya in ta sariya in b'a ɲini k'a yira k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi Mali kalanko bɛ hakɛ min na fɔ an ka dɔ fara an ka cɛsiri de kan an ka dɔ fara an ka kalansow kan an ka dɔ fara an ka karamɔgɔw kan ka da k'a bɛ fɔ ko kalandenw tɛ fɛn dɔn kalandenw tɛ fɛn dɔn nka an nana kɔlɔsi k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la walasa kalanden ka se ka fɛn dɔn fo karamɔgɔ de ka fɛn dɔn o kama an ye nin sariya kisɛ ninnu ta ka u don ba la. an baladan k'a fɔ ni tun ye Manguma Gabriel Konate ni tun y'ale kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ Umaru Jara CNT kɔnɔna la ale yɛrɛ bɛ hakilila di sariya ninnu kan hali bi an ka lamɛn.
système solaire batterie ko ni fɛnw kan walasa an bɛ se ka courant stocké cogo min k'a lamara ka se ka baara kɛ n'a ye ka jamanadenw lafiya donc an y'o de voté sisan nɔ jamana ɲɛmɔgɔ ka daminɛ président la ka se premier ministre ma fo ka taa se CNT baarakɛlaw ma an bɛ wuli ka jɔ la cogo min na jamanadenw bɛ se ka lafiya kɛrɛnkɛrɛnnenya la courant ko domaine na n'o y'an ka commission ye an bɛ ka baara bɛɛ bila en place walasa ka financement sɔrɔ walasa ka application kɛ financement ɲinini ani financement sɔrɔli ani baaraw application wagatiw bɛ temps ta projet de loi dɔw bɛ an b'u voté i n'a fɔ an ye mun voté bi nka i b'a sɔrɔ pour que ni application ka daminɛ san 1 ɲɔgɔn walima kalo 9 dɔw yɛrɛ ka ca n'o ye. an balaren k'a fɔ ni tun ye Umaru Jara kan y'a fɔra cogo min na sariya minnu talen filɛ ala ka yakubaya faso dɔw mɔgɔ bɛ a la cogo min na kalanko ka taa se kuranko ma ala ka yakubaya n'an bɔra ye an ka balima kerecɛnnakaw ye fara ɲɔgɔn kɛ kari tɛmɛnen na ka dugawuba kɛ Mali kɔnɔna na a n'a kɔ ka kerecɛnw ka se k'u ŋaniya yira surtout bɛ y'a dɔn minnu bɛ i ka dɔn ka fɔ yɔrɔ wɛrɛw la olu bɛɛ ka jɛ ka églisiw ka bɔ yen ka na Bamakɔ ka n'a ka dugawuba ye jamana in bɔ nɔgɔ la jamana in sabati ka n'a kɛ ka ɲɛsin o ma o kɛnɛ kan an ka jamana maa ɲɛmaaw tun bɛ yen min ye ka dɔn ka fɔ Elise Dawu ale ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. n bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a ye ko danaba jama min bɛ Mali la olu bɛɛ dalajɛra bi Stade Modibo Keyita la ka deli kɛ an ka jamana ye ani a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn kaban walasa ka olu nɔgɔya jamana ma deli kɛra deli tuba caman kɛra deli kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ye a kɛra aussi jamanadenw ye deli kɛra samiyɛko la ani gɛlɛya fɛn fɛn bɛ ni a bɛ ɲɛsin an ka jamana ma bi an y'an kan kɔrɔta ka ɲɛsin an ka matigi ma walasa a ka o kow bɛɛ nɔgɔya ani an dara la fana k'a fɔ ko o bɛ dafa ka cogo di ni ala ka ko yɛrɛ latigɛlen min y'a fɔ ko ni mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 bɛ dalajɛ ale tɔgɔ la yɔrɔ min na a fana bɛ o cɛma ani a b'o dolu jaabi an y'a kɛ ni dusukun jɛlenya ye an y'a kɛ ni hakilisigi ye an y'a kɛ ni ŋaniya ɲuman ye ani an dara k'a fɔ o ŋaniya ani o deliw ala bɛna o bɛɛ dafa ani a bɛ kɛ wasa ye an ka jamana ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Elise Dawu ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan min ye cardinal Jean Zerbo ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ye kerecɛnw ka ɲɛmaaba ye ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ ye o filɛ. dabɔra mun kama ko mankan bɛ jamana kɔnɔ o mankan ye kumakan ye kuma jumɛn ye i taara yɔrɔ o yɔrɔ bi maliyɛnw bi yɔrɔ o yɔrɔ n'u kumana n'u ye kuma fɔ u b'a fɔ kuma na ala ka jamana in basi maakɔrɔw b'a fɔ denmisɛnw b'a fɔ an bɛ min yɛrɛ ye an ɲɛ na n'o bɛ an su ka dɔgɔ in kɛ an denw n'an mɔdenw n'an dɔgɔninw n'olu bɛ sɔrɔsiya la a caman taara la dɛ a fɔra ko jamana bɛ kɛ u jigi ye ne tɛ siran bi ɲɛ o bɛ siran sini de ɲɛ adamaden bɛ ɲina dɔw bɛ yen somɔgɔw tɔɔrɔ la bi san damadɔ nin kɔ n'a kuma fɔra fɔ nin cɛ nin ta nɛgɛ bɔra nin muso in ta nɛgɛ bɔra n'o kɛra kɛlɛ bɛ wuli ne fa tora la o ne baraji ni kuma de ye sisan mun kɔnɔ ba ala k'an kisi o ma o de kosɔn bi ni kosina ni o ye sitanɛ ka baara de ye sitanɛ ka baara kunbɛ sira ye jumɛn ye ala deli dugaw minnu taara n'an min kɛ don o don hali bi ala ka a labi ala ka hakili man di malidenw bɛɛ ma walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'an bɔ a kɔnɔ samiyɛ sera ka ban sɛnɛ bɛ kɛ cogo di ni mɔgɔ tɛ se ka taa foro kɛ sɛnɛ bɛ kɛ cogo di ni mugu ni kisɛ bɛ yen ala ka jamana in basigi ala ka samiyɛ diya ala ka hakili man di malidenw bɛɛ lajɛlen ma nin don in ala ka kɛ koba ye dugaw o dugaw bi kɛ ala ka jaabi an ye y'an yɛrɛ ka walew kana o sɔsɔ ala k'an kisi o ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye cardinal Jean Zerbo ni tun y'ale kan ye yaasa ka kunnafoni bɛɛ kun cɛ an ka minisiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ni batoko yakubali ma an ka jamana kɔnɔ na Mamadu Kone ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan minisiri ye kuma min fɔ ye o filɛ. Mali faraɲɔgɔnkan tɔn n'o ye protestant k'a fara o balima katolikiw kan k'a fara o balima silamɛw kan ani an ka dugutigilakaw ni laadatigiw o y'a laɲini bi ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka ala dali kɛ Mali jamana ye ala ka se ka Mali bɔ bolo la mɔgɔ m'o o bilara o yɛrɛ ka diinɛ n'o ka ŋaniya n'o ka jamana kanu de ye o bilara k'a fɔ k'o k'a kɛ jamana ye igiriji bɛɛ ka datugu ka bɔ région bɛɛ la ka na Bamakɔ kɔnɔ yan walasa ka se ka ala deli kɛ Mali jamana ye vraiment jamana président tɔgɔra ani premier ministre ni CNT président n b'a fɔ ma dɔrɔn ko o ni ce kuma wɛrɛ tɛ anw bolo k'a fɔ o ni ce parce que o ye laɲini min kɛ sentiment min y'o sɔrɔ jamana ko la walasa ka Mali bɔ bolo la o ka bon ka tɛmɛ hali n'a ye miliyari di o ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko ni batoko ma Mamadu Kone ni tun y'ale kan ye kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi dugawuba min n'i y'a sɔrɔ bɔlen filɛ ka kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a ka jamana in lafiya sababu ye basigi ni kolosuma fasoden bɛɛ b'o nɔfɛ Mali kɔnɔna na kɔkanna bɛɛ la ala k'an ka jamana bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye min ye parti politique min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bɛ wele ko Asma Sumulu Boye Mayiga ala ka hinɛ ale la ale ka tɔn don Sumulu Boye Mayiga n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ntanya nana tɔn kɔnɔna na u kɛlen kɔfɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ k'u tile 40 sarakaw b'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ parti in kɔnɔna na u ye fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka na ɲɔgɔn ye mun ni mun de kan ka kɛ ka kɛ ɲɛta ye don nataw kɔnɔna na ka ɲɛ su ka tɔn ma o kɛra fara ɲɔgɔn in kunba ye
u kan ka baara minnu bila sen kan o sen fɛ min ye ka dɔ ka fɔ a ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Baba Sise la ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Kabini président décédera 21 mars ni y'an siɲɛ fɔlɔ ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ye tile 40 laisser tomber k'a fɔ k'o ye deuil ye an tɛ regroupement foyi kɛ. Tile 40 tɛmɛnen kɔfɛ on a jugé nécessaire k'an ka secrétaire généraux bɛɛ wele ka na Bamako pour que ka kuma u fɛ k'a ɲɛf'u ye k'a fɔ Sumelu taara mais parti bɛ yen. Parti bɛ to yen nɔ ni Ala sɔnna n'an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ an b'a ɲini parti ka taa ɲɛ o de tun ka di an ka président ye n'a tɛ yen bi il faut qu'an ko o combat de continuer pour vraiment développer le parti pour que a ka idéal ka se ka continuer pour que a tɔgɔ ka se ka continuer o de y'a kɛ an y'u wele bi k'u rassurer fana parce que kuma caman bɛ fɔ ni président sara mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ il fallait qu'an k'u wele k'u rassurer k'u hakili sigi k'a f'u ye il faut k'u ka continuer ka mobiliser à la base, il faut que le parti continue, il faut que vraiment le président Taranga, parti B, au delà de Kanyouele Somanena, Kanabmakoya, comme avec coïncidé Fananga, parti 9e anniversaire, Anya Beke Nyofe, Mimbe en Bolobi, Oye Kanga militant Hakli Sigika, fouille parti B continue. Parti B continue, moi je suis le premier vice-président et je reste le premier vice-président, Bi, Kamro Hakli Sigi, Kamro rassuré. Mais, Amaso au niveau la folo. Ambe rassurer le décret pour que parti nga nyogomine, anga compte. Amaloren ka foni tuye Baba Sise ni tuye ka yen ya foto mina jamana mitanye choko mina ala ka nga jamana blostra ka nambora ye ambaloren ka fo nyonda ndo be mimbe ni asono kera sanwe kalanso do nyonje mi ka do ka fo fere balele ka siga tige anga jamana konna sariya ko bola ka tase nyeta uma olu be se ka sabat choko jumende la o kɛra ka dɔ ka fɔ ɲɔgɔndan in kunba ye a ko sen fɛ ɲɛmaso min do ka baara ɲɛsinnen bɛ sariya kow ni ka wulikajɔw kɛ ka se ka denmisɛnnakaw timinanja ko in bɛɛ lajɛlen kuncɛra waati min na Sori Soloba ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ministère de la Justice kɔni an wasalen de y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan parce que laɲini kun ye min ye nin compétition ye min organisé la université ni ɲɔgɔn cɛ université kelen-kelenna bɛɛ ye université Seki u bɛɛ ye équipe présenté pour que u ka compétition kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ sariya ko ni kiriko ka kunkan mɔgɔw ka droit ye min ye a kun b'o do kan ayiwa n'i b'a fɛ ka sariya lasɛgɛrɛ i kan ka tɛmɛ ni sira minnu ye a kun b'olu fana kan donc a kun bɛ fɛn caman kan mun bɛ ministère de la justice ka baara kan donc ce qui fait que an bɛ se k'a fɔ olu yɛrɛ y'an dɛmɛ an ka baara la parce que laɲini dɔ kun ye mun ye o de ye jamana kɔnɔdenw le grand public u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ u ka jaabiw la o jaabi ninnu o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw la faamuya ou bien ni gɛlɛya min b'i kan i ka kiriko la i bɛ se ka wuli ka jɔ min kɛ pour que i ka se ka nɔgɔya don i ka ko la bon nin bɛɛ ye laɲiniw ye a sabatila donc ce qui fait que an bɛ kɛnɛ min kan an yɛrɛ wasalen don parce que compétition in dabɔla fɛn min kama o ɲɛna mɔgɔw ye faamuyali sɔrɔ u ka jaabiw kɔnɔ o ye kelen ye filanan ye min ye fana donc ministère de la justice kan ka wulika jɔ min kɛ pour que jamana kɔnɔdenw bɛ se ka u ka sariyasow lasɔrɔ cogoya min na nɔgɔya kɔnɔ bon je pense que an ye dɛmɛba sɔrɔ an na o baara kɔnɔ c'est pourquoi an wasalen don kosɛbɛ min ye première édition ye donc puisque première édition in ɲɛna kosɛbɛ an ka laɲini ye min ye sa o de ye deuxième édition u ka se ka ko bɛɛ kɛ pour que o fana ka se ka organiser. An balɔden ka fɔ ni tun ye Sori Soloba Kulibali ni tun ale kan ye kuma kolomara cɛ dɔwɛrɛ ye kalanso 8 minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye wulikajɔ kɛ ɲɔgɔndan ka se ka sigi sen kan sariyaw yɛrɛ bɛ se ka matarafa jamana kɔnɔna na ani kalanso kɔnɔna na mun ni mun de don ka se k'u bila sariya yɛrɛ o hukumu kɔnɔna na u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ni kalan min kɛlen filɛ ala ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛ san ka jamana n'a denw bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ Dawuda Tegete ye ale ye kunnafoni baarakɛla ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnena ni maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu bɛ ka dɔn k'a fɔ faso radio soba a n'a télévision soba ni maa minnu bɛ ORTM n'i b'o dɔn e ka dɔn o cakɛla don bi bi in na a ka baara kɔni gafe sɛbɛn an ka jamana kɔnɔna na ka gafe sɛbɛn ka maaw hakili juru caani farafinya yɛrɛ mun ye a ye gafe 9 k'olu sɛbɛn o kɔfɛ kɔsabɛrɛ in na ko gafe 9 na 4 bɛ yen sɔni sigira olu ka kosɛbɛ ka ɲɛsin farafinya yɛrɛ anw yɛrɛ mun de ye an kan ka mun de kɛ mun ni mun de kan ka kɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔya fɛ Dawuda Tegete yɛrɛ i ye gafe ninnu sɛbɛn cogo jumɛn de la ani k'u bila sen kan ani e bɛ mun fɔ a kɔnɔna na an ka yɛrɛ lamɛn. O ye gafe 9 de sɛbɛn an bɛ don min na i ko bi o gafe 9 ninnu a bɛɛ bɛ tali kɛ an ka farafinya de kan an danbe n'an ka hɔrɔnya n'i ye diɲɛ taabolo ma filɛ bi farafinw de sɛgɛnnen bɛ ka tɛmɛ siya bɛɛ kan mun dun nana n'o ye donc n y'o de ye n ko bɔn sisan n ka kan ka wulikajɔ kɛ ne ka mɔgɔya taasira ye min ye
nka ɲini k'a dɔn farafinw ye jɔnw ye u nana cogo jumɛn u ye ko jumɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ni o dɔnnen tɛ u yɛrɛ fɛ fɔlɔ o laɲini de y'a to n ye livre 9 sɛbɛn o 4 ninnu a fɔlɔ ye mun ye an kan ka fɛn jumɛn jagoya an yɛrɛ kan min b'a to an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya nin kɔnɔ n y'o livre in titre ye l'Afrique des défis et les défis de l'Afrique o bɔlen kɔ yen nɔ n ye livre 2 min sɛbɛn quelques célébrités noires de l'histoire et de l'humanité o livre in kɔnɔ n ye mun yira ko caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni diɲɛ bɛɛ b'i mago ɲa n'a ye a kɛra téléphone portable ye n'o bɛ diɲɛsɛnɛ diɲɛ fan bɛɛ bi ka taa bila ekɔlidenw ka mago ɲa ɲinɛw dilan n'u b'a fɔ ma taille crayon hali kunkolo bɛ peɲɛ ni min ye n'u b'a fɔ peigne nin bɛɛ ye farafinw de ka fɛn dilannen ye mais u t'o fɔ u b'an ba miiri k'a fɔ farajɛw de y'a dilan k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ani farafinw ye koba kɛ diɲɛ kɔnɔ ka bini lawale la fo kana bila bi la après n ye an ka ziiriw an'an ka naamɛw an'an ka tabiyaw n ye livre dɔ dilan o fana kan n'an y'a dɔn min b'an ka ziiri ninnu kɔrɔ n'an y'o dɔn an t'an wasa don ziiri wɛrɛ la ka tɛmɛ an ka ziiriw kan après n nana livre 4 nan o ye face cachée de l'Afrique pourquoi et comment ko caman bɛ yen u y'a dogo farafinw kan bon o ye mun ye hara bɛ fɔ min ma f'i ko calendrier mais farafinw de fɔlɔ y'o dilan ni u bɛ se k'an dɛmɛ n ka se ka don kalansow kɔnɔ k'a ta denmisɛnnin kunda fo ka taa bila sanfɛ kalan na ka baara kɛ n'o ye o tɛmɛnen ko hara aw yɛrɛ fana min bɛ baara la n bɛ se k'a fɔ aw fana jɔyɔrɔ bɛ n ka nin livre ninnu kɔnɔ ko ninnu ladonni na aw fana bɛ se ka aw bolo fara n kan k'an dɛmɛ nin ko ninnu bɛ se ka jɛnsɛn cogo min alors ne ka laɲini ye nin fɛn de ye. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye Dawuda Tigiti kan ye ko hakili dɔ bɛ fɛn dɔ dogo hakili wɛrɛ b'a bɔ kɛnɛ ma a y'a fɔ cogo min na min y'an bɛɛ lajɛlen kan ka jɛ ka wuli ka jɔ kɛ ni ka se ka nin ko ninnu ɲɛɲini n'o kɛra dɔ bɛ dɔ la jamana in kɔnɔ na kununko mana dɔn an b'a dɔn k'a fɔ bi kɛcogo t'an kɛbana gan ni bi ma dɔn ɲɛ tɛ sɔrɔ sini na o y'a kunba de ye a fɔra cogo min na an bɛɛ lajɛlen kan ka wuli k'an jɔ ni ka se ka seko k'a ko kɔnɛ na n'o ye a dangɛnɛmayali ye fɛn tɛ fatɔ fɛ nka ka dinɛngɛ ti bugɔ kunnafonidilaw y'a fɔ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ de ka bon nin ko in na ka se ka yakubaya jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ Iriganda o ye kulu ye an ka jamana kɔnɔ na min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni kulu don n'a dogolen tɛ olu ye wulikajɔ kɛ u ka san yɛlɛma o kɔfɛ fɛɛrɛ jumɛn de b'u bolo k'o kɛ baroda kun ye o ni kunnafonidilaw o kɛnɛ kan an na Mamata Mayiga ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bi lajɛrɛ kun ye jeunesse ye ka participation ye jumɛn de an ka Maliko la an kan ka taa taabolo jumɛn de fɛ ou bien an bɛ taabolo jumɛn de kan n'a ka ɲi ou bien n'a man ɲi min ka ɲi n'an kan k'o sinsin ani ni min man ɲi n'an kan ka a jate minɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na pour que an ka se ka min man ɲi an ka se ka o bɔ min ka ɲi an ka continuer n'o ye an ka mɔgɔw ɲini ka fara an kan min m'an dɛmɛ o ko la pour que an filɛ nin ye gɛlɛya min na parce que gɛlɛya in daminɛna fɔlɔ nord de la donc il n'y a pas de nord, il n'y a pas de sud, il n'y a pas d'est, il n'y a pas d'ouest, Mali bɛɛ ye kelen di donc o hukumu kɔnɔna la an ko bi ye an ka Iriganda ka 5e anniversaire ye donc an bɛ to ka ɲɔgɔn ye ka kuma an ka fɛn an ka association kunkan ko kan donc an ye min kɛ ni an ye réalisation minnu kɛ an ye participation minnu kɛ wa malien n'i bɔra i taara yɔrɔ wɛrɛ ta fierté c'est quoi c'est que tu sais que ni i mana kɛ diɲɛlatigɛ fan o fan ni kɔngɔ b'i la n'i tɛmɛna n'i donna du dɔ da fɛ u b'i wele k'i ka na an ka dumuni kɛ o tɛ diɲɛlatigɛ fan si ni Mali tɛ mais mun de nana n'o ye hinɛ de bɛ na n'o ye mun bɛ na n'o ye makari de bɛ na n'o ye an ni ɲɔgɔn cɛ mais n'an ko k'an banna o bɛɛ ma donc fo an ka segin ka na o de ma. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye an na kan ye a fɔra cogo min na n'an bɛɛ jɛra ni ka miiri kunu an ka jamana tun bɛ cogo di mun y'an se nin ma an kan ka mun ni mun de kɛ an ma bɛn ni k'o ko ɲɛɲini ko tɛgɛ bɛ da o kisɛ kan jamana in ka se ka bila minɛn kɔrɔ kɔnɔna na minɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ fotoro bɛɛ lajɛlen tun bɛ disi gosi n'o ye ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a dɔn k'a fɔ kɛnɛyaso min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na n'i y'a sɔrɔ o ye ka dɔn k'a fɔ CSREF ye commune 1 kɔnɔ Bamakɔ ale marayɔrɔ fɔlɔ kɔnɔna na o min bɛ yen an ka kɛnɛyaso o minisiriso olu wulila ni ka t'u ɲɛda kɛnɛ kan ye ani bi mun ni mun de bɛ yen bi gɛlɛya bɛ yɔrɔ in na fɛɛrɛ bɛ lajɛlen kan ka se ka tigɛ cogo min na ka se ka dɔ fara kɛtaw kan o de kɛra ka t'u ɲɛda kɛnɛ kan sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ maire ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Umaru Gindo la ale ye kuma min fɔ o filɛ. ale mɔgɔ min ni i donna n'i t'i yan dɔn hali ni fɛn ma f'i ye i b'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ koronnen don jama bi fan bɛɛ an b'a ye kuma dɔ dɔgɔtɔrɔ dɔw bɛ yen dɔw yɛrɛ ka baara tɛ baara modèle kelen olu bɛ ɲɔgɔn kan bureau kɔnɔ dɔw bɛ baara dɔ kɛ waati dɔ dɔ bɛ dɔ wɛrɛ kɛ mais a bɛɛ kun tɛ dɔ wɛrɛ walasa population ye mago bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo minnu na u ka se k'o lasɔrɔ yan a bɛɛ kana kɛ f'u ka wajibiya ka bɔ yan ka se fɔ dɔgɔtɔrɔsobaw la fo fɛɛrɛw ka tigɛ joona joona yɔrɔ koronin min fɔla nin k'a lajɛ kɛnɛ ka sɔrɔ kɛra dɔgɔtɔrɔso dafɛlaw ye
a kɛra so kɔrɔ minnu jɔlen don olu bɛ se ka aménager cogo min na kura wɛrɛ ye walasa bureau ka lacaya opération kɛyɔrɔw ka se ka lafiya banabaatɔ yɛrɛ dayɔrɔ olu fana ka se ka lafiya hali min ye morgue ye n'o ye sumarayɔrɔ ye anw fɛ yan nin bɛɛ kan ka jate minɛ k'a lajɛ a bɛ se ka laɲa cogoya min na yɔrɔ kɛnɛkɛnɛ dɔ b'an bolo min gunnen don u ka batiment kɔnɔ na an b'a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ yɔrɔ nin na a ka d'u ma a ka k'o ye kɛnɛya taabolo kan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya mara kɔnɔna na commune kɔnɔna na ni tun ye mɛrakaw kan ye min ka dɔn k'a fɔ ministre yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ kɛnɛya ministre ye Jɔminɛtu Sangare ale ye kuma min fɔ ye o filɛ CSRF baarakɛlaw ka cɛsiri la u bɛ ka baara mun kɛ tiɲɛ don mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la n'i nana Mali dɔgɔtɔrɔso kɛnɛya yɔrɔ gɛlɛya de fɔli o de ka ca kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ degunnen bɛ bɔ n'a ye mais k'u fo barisa gɛlɛya bɛ tiɲɛ don mais mɔgɔ caman de furakɛla mɔgɔw degunnen sera yan o bɔra nisɔndiyalen bɔra o fana kan ka fɔ donc n bɛ an ka dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen fo n ye dɔgɔtɔrɔso in lajɛ an y'a ye gɛlɛya bɛ yen o ye fan bɛɛ de gɛlɛya bɛ yen mais an bɛ ka baara kɛ yaasa ka gɛlɛya in ta ka bɔ baarakɛlaw kan commune 1 la yan nɔ sisan chantier dɔ bɛ yen nɔ pédiatrie n'o ye denmisɛnninw ka furakɛli yɔrɔ ye yɔrɔ kura dɔ jɔlen don donc an bɛ ka baara de kɛ yaasa o bɛ dayɛlɛ teliya la donc pédiatrie kura in ka baara daminɛ pédiatrie kɔrɔlen in datugu yaasa denw bɛ lafiya cogo min na o mana bɔ yen yɔrɔ wɛrɛw kan ka jɔ ka mara pédiatrie ni cɛ ministre ka ministre bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye forêt classée o ye ka dɔn k'a fɔ kungoda min bɛ yen n'ale bilalen bɛ maa si tɛ se ka foyi k'a la ka se k'a bila jamana ka bolo ka kɛrɛnkɛrɛnnenya na jamana ale magoɲɛyɔrɔba min ye ka dɔn k'a fɔ kungo ka se k'a lakana sango bi gɛlɛya caman bɛ yen ja kungo yɛrɛ n'i y'a jateminɛ maa caman b'a fɔ ja bɛ don an ka jamana kɔnɔ na e k'a dɔn min ye kungo o lakanabaliya de a fanba ye o forêt classée min bɛ yen dɔw kɛlen bɛ k'o kɛ magoɲɛyɔrɔ bi o kɔni kɛra so dɔgɔ fɔlɔ in kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ ni ka t'u ɲɛda kɛnɛ ka Kulikoro marabolo kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ Ozovore ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Abubakar Kulibali la ka taa se ministre Modibo Keyita ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan kuma min fɔra an ka lamɛn. Gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye c'est à dire mɔgɔw de kɛlen bɛ ka titres bɔ forêt kɔnɔ k'a fɔ ko forêt y'u ta ye ko titre foncier b'u bolo forêt min classera depuis 1939 e nana titre dɔ ye o ye 2013 ou bien 2010 ye e kɔni b'a dɔn ko i tɛ tiɲɛna kɔni yɔrɔ tɔw dangari bɛ se ka kɛ kungow la cogo min na donc nin yɔrɔ an ka yɔrɔ dɔ tɔgɔtɔ pour que o bɛ se ka to yen a bɛ se ka adamadenw lafiya u ka ɲɛnamaya la cogo min na fiɲɛ ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mun bɛ kɛ ka sababu ye an ka yiriw ni yiriw tunna yɔrɔ tɔw la a yiriw misali bɛ sɔrɔ yen ni sogow tunna yɔrɔ tɔw la a sogow misali bɛ sɔrɔ yen. parking visite kɔnɔ ko fila b'a la parce que n y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔw n'a m'u sigi a kɔnɔ diyagoya la u ye u ka titres créer u yɛrɛ ye k'u sigi k'a kɛ kɛlɛ ye k'u sigi n bɛ fɛ ka welewele kansiw ma n'u ye n ka kumakan mɛn u bɛɛ k'u jija kalo kelen kɔnɔ u ka yɔrɔ bila ni min ma yɔrɔ bila kalo kelen kɔnɔ ni min y'i sɔrɔ o yɛrɛ nɔ ye parce que an bɛ min dɔn forêt classée kɔnɔna maa sigiyɔrɔ tɛ mɔgɔ ta tɛ jamana de ta don. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ozofore kɛrɛnkɛrɛnnenya kungo lakanabaaw olu ka i ka dɔn k'a fɔ kulu ɲɛma Abubakar Kulibali Kulikoro ale marabolo kɔnɔ na ka taa se ministre min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ ka taa se kungo yɛrɛ lakanani ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ olu ma ni tun ye ka dɔn k'a fɔ ale kan ye kuma kɔrɔmara tɛ dɔ dɛ maaw ka yɔrɔ ye k'a to yen n'o tɛ wulikajɔ bɛna k'a nɔfɛ sisan o baara min bɛ sen kan an bɛ dugawu kɛ nin hakilila min bɛ sen'u fɛ ala ka yakubaya n'an bɔra ye hali bi ministre min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛko yɛrɛ yakubali ma o ministre n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Modibo Keyita la ko ba dɔ n'i y'a sɔrɔ o bilala sen kan o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka wulikajɔ kɛ cikɛ yɛrɛ u bɛ se ka yakuba cogo min na ka se ka sɛnɛko yɛrɛ k'a don ba la o kɛra i ka dɔn k'a fɔ kɛnɛba dɔ n'i y'a sɔrɔ u ye min bila sen kan an ka jamana kɔnɔ na ministre yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye an ka Modibo Keyita lamɛn. sɛnɛkɛ dugukolo de don an bɛ jamana min kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn sɛnɛ tɛ se ka kɛ cogo si la ni dugukolo t'i bolo an y'a kɔlɔsi fana sisan sanjiko dɔgɔyara mɔgɔ caman tun bɛ sigilen yɔrɔ dɔw la sanji dɔ tun bɛ na fɔlɔ la sisan u t'o sanjiw sɔrɔ olu bɛɛ bɛ jigin ka na yɔrɔ la sanji bɛ na yɔrɔ min na o bɛ se ka kɛ bɛgabaaralaw ye o bɛ se ka kɛ mɔnikɛlaw ye o ni sɛnɛkɛlaw fana u bɛ taa sɔrɔ kɛnɛ kan kɛnɛ min man ca kosɛbɛ n'o kɛnɛ man ca a bɛ se ka na ni mankanw ni ɲɔgɔn ye ni ɲɔgɔnjɛ in min bɛ yan o kan ka essayer ka dɔ de b'o la parce que minnu bɛ dugukolo ko matarafa sɛnɛkɛ dugukolo kan olu bɛ dɔnniya sɔrɔ n'u ye dɔnniya sɔrɔ pour que ka se ka dugukolo ko matarafa mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que mankan kana kɛ an y'a kɔlɔsi sisan yɔrɔ caman na mankanw bɛ yen sɛnɛkɛlaw ni misigɛnnaw cɛ dugukolo ko in kama ni mɔgɔw bɛ dɔnniya sɔrɔ u bɛ se ka sɔrɔ ni mankan bɛ na wuli
u bɛ dɔnniya min sɔrɔ u b'u permet ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que mankan kana ban a bɛ fana ni dugukolo dir'i ma n'i yɛrɛ t'a dɔn dugukolo ye i bɛ se ka baara min k'a la ani ni dugukolo sigali ma i bɛ baara min k'a la kelen tɛ sisan Mali kɔni b'a fɛ dumuni taasira la an kana fɛn san ka bɔ kɔfɛ o kama dugukolo bɛ di minnu ma u ka a sɔrɔ ni hakilisigi ye u ka se ka baara ɲɛnamaw k'a kɔnɔ u ka se ka jamana dɛmɛ pour que an bɛ sanni min kɛ tuma bɛɛ kɔfɛ o ka dabila gouvernement dɔwɛrɛ an kɔni gouvernement bɛ dɛmɛ de kɛ gouvernement bɛ mɔgɔw dɛmɛ de pour que bɛn ka kɛ pour que dugukolo ko in ka kɛ ka ɲa pour que mankan kana don parce que an ka laɲini tɛ foyi ye sɛnɛkɛlaw ka lafiya u ka baarakɛfɛnw sɔrɔ n'u ka baarakɛfɛnw sɔrɔ u ka se ka baara kɛ u ka sɔrɔ kɛ n'u ye sɔrɔ kɛ u ka se ka u yɛrɛ ta u ka se ka se fo don dɔ la n y'a fɔ an bɛ nin sisan i b'a kɔlɔsi gouvernement de bɛ sɛnɛkɛlaw dɛmɛ tuma bɛɛ sɛnɛkɛlaw fana kan ka gouvernement dɛmɛ parce que n'u ye sɔrɔ kɛ jagokɛla filɛ sisan u bɛ impôt salew ni fɛnw sara an b'a fɛ an ka sɛnɛkɛlaw ka kɛ komi commerçants bɛ cogo min na komi jamana baarakɛden tɔw bɛ cogo min na pour que u ka se fana ka se ka jamana dɛmɛ. An bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na minisiri fɛ Modibo Keyita don ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an ka seko ni dɔnko tigilamaw olu bɛ sangaboda la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi marabolo kɔnɔ na Rokiya Sisogo min bɛ n'i y'a sɔrɔ a tun bɛ wele ko Dede Masaramani ka wele siralen ma dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na o senfɛ min y'a denw ye Umu ka taa se Sɛki ma u bɛɛ y'u ka seereya jira Rokiya ye min kɛ u bɛɛ y'u da so ma. N bɛ Ala fo k'Ala barikada ka Dede sɔrɔ ka kɛ n ba ye ba min n'a ɲɔgɔn sɔrɔ man di ba min n'a ye fɛn bɛɛ diyan ba min n'a ye fɛn bɛɛ kɛ n ye e kelen tɛ dɛ Dede ye fɛn bɛɛ kɛ diɲɛ ye a ye fɛn fɛn sɔrɔ a ma mara n'a y'a minɛ tan a b'a kɛ tantɔ de n'o sen jɛlen o bolo jɛlen a kini bolo Ala k'a jɔ a ye lahara Ala ka bi nɔgɔya ma ka Mali bɛɛ fo ka Bafulabe cercle bɛɛ fo n bɛ diɲɛ bɛɛ fo kunun ni bi foyi tɛ ka fɔ Dede mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ masaya mɔgɔ de b'i masaya mɔgɔ de bɛ mɔgɔ saramaya donc n bɛ bɛɛ fo n bɛ n ba kanubaga bɛɛ fo ka yafa ɲini u fɛ Dede tɔgɔ la yan'a yɛrɛ ka taa a ye yafa ɲini bɛɛ fɛ alu ka yafa ma alu yafa ma n y'a fɔ talu ma Dede ye yafa ɲini bɛɛ fɛ donc ne fana bɛ yafa ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ u ka yafa n ba ma parce que jamana baara ma nɔgɔn i bɛ don dɔ gasi la ka sɔrɔ i m'a dabɔ a kama Mali bɛɛ ka yafa Dede ma Mali ɲamakala bɛɛ ka yafa Dede ma baara ɲɔgɔnya la ka foli lase ka taa se autorités ma bi n bɛ foli kɛ Amadu Tumani Ture ale de ye Dede décoré ka dugawu kɛ Ala ka lahara nɔgɔya u bɛɛ ma n bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kolo sumaya fitina min b'an kunna Ala ka fitina in ban kunna Ala ka hinɛ an ka furuw bɛɛ lajɛlen na kuran ni kɔrɔlen Ala ka yafa k'u ma Ala ka n'u fara ɲɔgɔn kan Janatu Firidausi kɔnɔ Ala k'o k'a ka Alaya barika kama Rasul bonya kama ka foli lase bɛɛ ma ni hɛrɛ y'i sɔrɔ n'i ma mɔgɔ ye i bɛ ɲugu i yɛrɛ la ni bɔnɛ y'i sɔrɔ n'i ma mɔgɔ ye i bɛ ɲugu i yɛrɛ la a balola silamɛya kɔnɔ alhamdulilahi rabil alamina a sara silamɛya kɔnɔ an bɛ Ala fo a ye min sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala k'o ɲɔgɔn nɔgɔya an ye ni fɛn bɛɛ kalan Dede fɛ parce que anw fɛ an b'a daminɛ ni micro ta de fɔlɔ pavillon ninnu an bɛ taa ni pavillon ninnu ensuite an bɛ dununw fɔ din étape an bɛ tila ka dɔnkilidaw degi donc Dede de y'anw ka fɛn bɛɛ tous ne bɛ fɛn fɛn dɔn musique kɔnɔ jeliya kɔnɔna la ne y'a dɔn Dede de nɔfɛ Dede ni Umu ninnu n y'a dɔn olu de nɔfɛ parce que olu de y'anw ka so base an wolola k'a sɔrɔ an fɛ yen fɛn fɛn bɛ yen ko musique ko culture an y'a bɛɛ sɔrɔ Dede de je peux dire que n'i y'a mɛn yɛrɛ ko anw yɛrɛ bi ko Sɛki Sirima Dede de don parce que c'est la base quoi a bɛ essayer sinon mɔgɔ tɛ se ka Dede ladege i b'a dɔn mun na mɔgɔ tɛ se ka Dede ninnu ladege parce que Dede ninnu bɛ du depuis i fufa fu f'i bɔnsɔn Dede ninnu bɛ o bɛɛ de dɔn donc ça fait que an tɛ se k'olu ladege bilen fɔlɔ olu tun bɛ depuis du sigira cogo min u b'o dɔn sisan jeliya c'est pas pareil donc Dede ninnu ye jeliw yɛrɛ de an bɛ u la degida mu senɔ tagama mais c'est pas possible Dede ninnu se ka ladege a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ na m'a bila dɔ wɛrɛ la kalan kɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele mun b'e bolo an karamɔgɔ an taga Burkina Faso jamana kan ni waati in na jirala k'a fɔ ko binganiya wale bi ka caya kosɛbɛ Burkina Faso jamana kan ni waati in na ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la jirala ko marifatigikulu dɔw taara bi Burkina finitigilakaw daga yɔrɔ kan kɛra sababu ye finitigilaka maa 11 ɲɔgɔn ko olu bɔnɛna u nin na n'an bɔra an taga Cameroun jamana kan Cameroun duguden caman de bɛ ni waati in na kɔngɔ ni minɔgɔ kelen bɛ ka dankari minnu na o kɛra sababu ya jirala k'a fɔ ko jateminɛw la ko maa 2,8 ni murumuru 8 de
be no ko kongo ni minogo be munu na ko bingania wale de ya nana ni kongo ni minogo nunu yi na mbore am taga itri ADF jatiga wale kala ni jatiga wale kala kulu do karna nyogona o kara sababu ADF jatiga wale kala ya jela ka fo ku yu marama fen chama ne soro ni jatiga wale kala kulu nunu bulu ni wati na itri jamana din chama kelimbe ka kamana ganta ni wati na mbore am taga Nigeria jamana kan jatiga wale kulu do taraka nyesi Nigeria dugum be wele ko Borno akara tenendo me kalo kle saba o kara sababu ye ko ma bi saba nyogone bonana uni na Borno dugudeuna ni wati na kamana gambe ufeneka ankara mogantu yemi soro ni kunyoldo ambe dugo ke yarabiala ala ka belele no ya basin lafia jembere gele kona ko sabati shini me kalo kle mogani duruye o doyi dominati bara ka shomene do o be keso yi awni aw ante nyon soro shini kuna fonuna ni ala yi shini kena jirano ya lamsa doyi amena nyon soro ya ka befu ka be wale nyonda nga jamana la ka basi